Nestor Kodase eniche ika bismillah ebse ka nyefo onyana eka klanta dumale kata assise national miye ka se ka foke kata flanke fanga yere ka tabolo kan me kalo kle muga ani duru ana kle muga woro natara ba assise koroko ka jamana de be ka funyon kan ina fo yalo Burkina nga société ni a organiser lo dina nyamoko be landa kuntigu be ngole ko chef coutumier ani chef de canton non leader d'opinion fana be ina fo parti politique ni OSO Sénégalais o ka fêtière be wa fo ko monde paysan bege marala o fana be muso fana be jeunesse fana be o ngole CNZ comme bête ça ka ke province binan durun be ka représentant be tanyon so wagadugu ka transition nga bilan ka tlanga ya moria kurata ka di nyoma transition ka nga continuer ou bien ka nga jo na ka nga continuer sanjelo bu faraka ngani mamino ke nga sugandi katari ke ni assise national la ulu ke nga sugandi chugo dile anga marabolora ministère de l'administration territoriale ya fu chugo mana o ka communiquer kono note officielle lo bora meno ka nga tarike assise 2022 tani a flabera ne participera c'est-à-dire que wolo man tara ka foko no amana ne tige akana na o ko tara bebna déjà ne chef de canton ni dina nyamako be presque Burkina société rebe retrouver aller rekono na aw nyante ka lonko miye parti politique ye ani faranyo canton ye amin wele ko organisation de la société civile dankarali la sera uluguma ka foko ulugu date kumana miye jamana re taboloka amin wele ko activité politique non parti politique ma suspend a fora quoi suspendre dara les sono dans la réalité à ma suspension est notitara le 30 septembre 2022 mais parti politique où ont concerté qu'à participer à assise 14 octobre 2022 assise temeniko am sa fa coordination nationale de la vie citoyenne ama député foi soro mais parti politique ou député tan flalo bi wasa blongono bon activité mo lo jore ko lo ka représentant be parti politique du maka siège lo datukura amake bon no luko biko way oluka activité jora o kama lo tunata assisera to bukana wa fugo c'est un faux débat nga kama kelengelon sigi parti politique ka permanence ro o tiklenye ni politique activité o yere o miye ka sega jamakulu ba ka fo nyogon ka non ama foko te atsaka kaw afara ko nimi faka nyogon ke ko ka demande ke ministère de l'administration territoriale là est-ce que o luhi yamaria yini anga ministère de l'administration territoriale fait ko faka nyogon ke ka participer assisera ministère banawa malara no yale kede voilà donc mo le fone faut pas qu'on soit de mauvaise foi o koroko aw ma jeni parti politique ka bankunye ka tarike assise national nawa bon est-ce mo gare nga fo ya parce que assise ni région le a convoqué c'est l'ALT président ALT le a demandé mais normalement luka la sigide mono be mo tan flani ALT kono lu tunga nga fo ko non ama jeni assise parce que en activité parti politique mo ma c'est ko jena na yo o ko fe fana ngunu kuma be fora dugu kono ka foko san duru yere were ken ka di Ibrahim Traoré ma ale ken ga jamana mara aw jena no ko niwa bon tu sais que farafina tobu ya anga ngolo chien ko kuma tromper ni do ko démocratie Kadhafi ti Libi mara sambina Libi tum la fiara Kadhafi ka sada Libi ore ni misan lo bibini don nanzara ka démocratie ne ananta ti benko ani kaymanan kalfa capitaine ma o ka nani lakanai ka basi am soroka campagne on reprend pour voter des élections ni assise ko sanduru ni assise ko santan ne ko on fait basi fo etara consensus ka kaminka majorité ka min adopté ni majorité ko santuru santan ne ko basi fo etine fe reka miriata e ne mi neso pour de sénat dans année kelema transition a continuer minimum 5 ans Nestor Kodase ere larara ko maminu jente capitaine Ibrahim Traoré ka kumakanye ulu biseka o kambo ni assise national nawa bon assise koro ka bela me Ibrahim ya fo chugo mona ulona journaliste ya interview ya fo di connaît ka pouvoir te peuple ka pouvoir donc ça veut dire que ni mo na fondé ma jeni Ibrahim Traoré ka clienta bon abise ko fo itara mais est-ce que le tigi ka clienta ni jamana dem be min fani c'est comme la jamana dem fana buna juger c'est tout nga awbe mamini rewula ko jamana de do ko mako wayya no li coalition de veille citoyenne ma do yira ko ulubi ma o bagara yasa ka foko ni min jentini capitaine Ibrahim Traoré ka ketaye ko sharia berenga nga boli ulugu ko kan non faut été assise folon kara mo ma foike donc ka foko wayya no mo menacerani ne ko on fait mo ka fotal en plus de ça famo ban fait en ordre donc ni mi ya ko ya le menacer absolument ta plein déposer atiki kan